Kuma mangene ya. Ne bere ingake. Ala kadici. Na borida. Mami bayirma. Ala kadici. Mona mi kana fote. Beautiful. Ay kana fote. Ala kadici. Mene chugo bi kono bi. Akayi. Akayi mona mi te fo. Kana fote. Ate fo ble. Fasiri awai kado ambido nai Boubacar Traoré bete l'indépendant awai kado akumambe Moussa Sayon Kamara ale kumambe sebe ngono sebe minni awai kado be indépendant kofo Boubacar Traoré bete mon ami min yafoma da inde digirala Moussa Sayon Kamara ale kumambe ako awai kado teriya sirafe bara nyoya sirafe Bamako bamanyari min ye président min be no be awai kado Union Africaine no bo nyamayala an ya bismillah an fe ya Bamako bamanyari ba maliba ingonnana Macky Sall ako awai kado lube na fere de nyini min bise ka to awai kado farafina ere bunanguka fere ka nyini an farafina dama ni nywanje farafina dugu dama ni nywanje min bise ka to ma bina ni konodo min be awai kado olubse ka labla chugomi Ivoirien kunda ako ina fa fora chugomi kunu anya jira limana una ka fo min ye Macky Sall no ye Senegal ka ka nyama bai na ale de be awai kado farafina bela jele kuna be no ye Union Africaine ale ko ni kunu denendo aye awai kado ta madabo tama mingera so we kana na ye Bamako bamanyare ba maliba okono nana an ga jamana nyama no be transition nyama ba ko fo min ye colonel awai kado Ashimi Goïta Ntouama président en exercice de l'Union africaine aw ya bismillah ya jira ka fo ale ko ni kan nali te dore kana feraw de nyini min se ka to be ani kilinya min se ka soro chugo mi ko ni ala je Musa avion mimbe no avion présidentiel awai kado na be Senegal tola awai kado ko ni shurula an fen denendo awai kado kalo klimuga ani gausu sabali denendo 10h20 wati gausu akai ntenendo ilimiari na yaiwa Moussa Sayon Kamara ale kumana ako awai kado avion mimbe no ye jamana nyama ka avion ba nana awai kado jamana ngo nana Senegal sebenin be aka ashurula an fe an denendo awai kado 10h20 wati min ya aéroport international président Modibo Keita Bamako yano ako wati mina awai kado avion ko ni tuna ma min gumba ko no oye nyama bay no Macky Sall ko fo président do min be awai kado Union Africaine min be ale kuna bi ako kuma na wati mina ajigina avion de kumbe furukia no be guluki ba ko fo awai kado jeman ba o de kumbe ala awai kado kunu sirke ba ya jira wati mina ajigina ka bo avion gono ma min be no ya bismillah o ya an yere ka nyima bay no be colonel Ashimi Goïta ko fo akeneka gouvernement ma chama kumbe ga min ya an ga premier ministre ko kala mai ga ale ko ni masika yi awai kado kene ngona ako ni je temineke min ye ninje annali dowre te kuyi chika min gumba da no ye Macky Sall tiriya sira o chika sigi nyogonya nyuma o chika ani kado farafina bela jile ka jira ku bebi Mali nofe wuli ka joke Mali an bi se ka awai kado nyeta o bi se ka sabati chugo mi kado o baraw de ko ni olubulu dale ako ni je temineke min ye Macky Sall aye declaration awai kado ayo minge o ye fenye femine awai kado anisonja na barka buena ko sobe kabo ya jira fana ka fo farafina be ngote aunga awai kado yan fanfela nu Mali o ye awai kado dugu num bela jile sinsin bere doy anga haklitola jangote awai kado an ni Senegal ni je temineke anga dugu yere tabuluka ani awai kado taruku minum fana be lu tabuluka ako ni alaje ningo bela jile na Macky Sall ale ko ni nana de kana bo awai kado abali makei no ye afrerier Ashimi Goïta anali kunte dore kana jira la ka fo transition hakli na ko folen fole uni nywanje hali bi baro ko ke akechuko njwana mi mise ka to awai kado Mali abi gele mi ngono abi bo kono chugo mi onna kunye teriya sira ni visiti min fleni min awai kado ka jigitugu ko fo ka teriya ko fo nimbo o de jira aya jira ka fo min awai kado Macky Sall ani an ga nyama ba Ashimi uye nywanje teta teti fen jaman bora kono ko na sa min Ashimi ani Macky Sall jongo ala e kado ka fo ko atemechugo anyera ko sobe sirke ba ko o bet menen go ka boy min Macky Sall kuma ubane ani awai kado aka mu fana nanga mu mo bela jile bane ndo mata amata ka min da o kera de ay nyejugo yake Macky Sall amundu ko de dumuni dama ko ngo bala we dumuni dama Macky Sall tala ya dumuni o kuma na ko anniversaire le ma yo est-ce que ma chebu jengi de dama chebu aya faro la tentente on chebu jengi te a faro la ten chebu kon teblu o nini zugu numbe ka Ashimi ka nyini ga sa abana ibe fa koy fa ou bien tikadege abana ou bien be 3 vitesses dama 3 vitesses ojume
Tony Nola ni nanjike. Trois vitesses. Okay. Ngoye trois vitesses. Ibo dama. Wala ibi shekala. Abana. Ibe trois vitesses dama. Awo o de be o ba ko no ha ko so. Bokar to bete. Musa Sayon Kamara. Akoko mana sa dumuni ukera. Awai kado president fla awai kado hakilina uchaman fali uni nywanje. Akoko ni ajara ko so be. Ako Makisal. Ako awai kado jabi mimbe awai kado frafina kufo. Jabi niya jetemene terrorism keleli. Atita fe fangante ko di nywama. Makisal ko. Ako malibe sira minga. Ko sira nyuma do de. Kale ta nege kambi sira nyumanga. Okuma ko bi kale be min nyini. Ode awai kado frafina beka faranywanga. Kamali deme. Abe sira minga yel sa mise ka bwa ka chukumbi. Amise ka o sira nyuma tama ka Mali deme mimi se ka to transition bi banchugo mina ka Mali deme mimi se ka to sinjimbero bina yel sahali bi jamana ka se ka lafiya ako minye awai kado jamana ani awai kado Senegal ni nywanje tege di nyoma ani bara nyoya minumbe mimi talike awai kado porko ni awai kado minan naliko ni u commerce ko ni nguma bela jile kera ko Ashimi Goita ayre ya bla ka page kan Twitter safe ka jira ka foko ni ni njei no be Makisal ko fo ko lukmana ambe ni mbela sa wati min bara ubana Makisal ye wuli ka joke ateri min be no ye awai kado Ibrahim Boubacar Keita o min tanyera atara bo ka so min ye awai kado Sebini Ngoro min ye awai kado Madame Keita ato Aminata. Aminata. An goni nyina no ko sawo. Ni da be maliko la amenyi. Yaiwa ni da be maliko la ni bora ya bane de. Anyina na. Ayina ni kokoi. Aminata jamu. Aminata Maiga ke. Maiga duwa. No abana. Tanti Aminata Maiga, tanti. Chengu mba fote mene. Ka dine nyamai. Tanti. Ministry dine nyamai atro. Cherno ho. Tanti. Okuna sa atarabo Aminata yi awai kado no be awai kado Buramaka Aminata kufo. Awai kado minye kata foli bloma no be tasibla kufo. Ako pangulu ko no tara. Ayi kundaro minga obichadi kufo. Na bora chada bita Gabon. Awai kado Gabon mimbe ni awai kado ka fete national. Obo nyene jewla. Na bana pew ala sonama utukolo klitani konondo Makisal abesigi Senegal okuma Makisal aye nali minge anfa Musa Sayon Kamara ale ka kuma kayni ka la se foso dioma Ashimini do mini tara Dakar Makisal yekini du chugo me ba du etinde abana de sikata la de juru do juru saray comme Ashimu fene botote follow abibo nimbe ko basiki baliya ni fondo basiki de kera ka Ashimi bibo abibo nimbe ko kata maliku wolo ka kila kana nimfe fenfle minu mbe kalo ka ni kuma miseni fola Ashimi ma dugu ngonna na ni farafina Ashimi bo abibo anaka teni bibo abita Union Africaine keneka ne de fleka fi de abita CEDEAO ka keneka awa hali na kadai abita chaindro Emmanuel Macron ano bita nyong be farafina yoro do wa na jara da ba tike da mana manda fana akadi manyana wala me kuma ko ni jele du de wolo fo Dakar aya do akanyama nana ay njugo akade ay trois vitesses du na tara aya fa ay trois vitesses ala kan ni sababu be amin no ne fasire abemi nyabla independant ko sobe bismillah mari maganyama ndeye independant ne ya lebla le Caïman de Inde ba ale samaka gerena munye de samake ale de kumalendu nyama benata munye sanga fula ko gotala madan ala kan yine furula ako gelea munno be mali ne Côte d'Ivoire jamana ni nyanje ibe na e ka foko munye Makisal ko anali munkera ango mana kono ke koko anana akumalawa koko akumanga ni wati na wa muye fatrike ba no de be de sama ke kofo de kodi ayira ka fo sika fo itala anu Côte d'Ivoire jamana ni nyonche adugulente mashila ka fo ko muye gele akoni ko ba anu Côte d'Ivoire jamana ani nyonche la ula ka be na ka fo ko muye organisation mu no be US Africa nu kuna CEDEAO fo kata bla muye Union Africaine na nyama be na ka fo ko mashi koni kuma kala du nyina ka be ni gele koni ko uye o Makisal abole flaka nalimge anga jamana konnala ke koko ama na wati ninka ajewa muye de samagi ayira ka fo ko muye tenendo ndo ye kuni ina fo yira bora ka fo to ko na munye Senegal masage na be Makisal ko fo akata ka bana panguru no be panguru munno o bora Senegal ko fe shelela anga aéroport international Modibo Keita ale konna ula ibe na ka fo ko muye Senegal masage ay damadon bara ko nin ko anga jamana o konala ko ali no yasro akan nali munno abole fla ko ke anga jamana kono ali no yasro fencha man ko ni mafola sika ko ni te fe munna muye Union Africaine nyama
ba n'a bɛ Maxal kofɔ a nakun tɛ dɔwɛrɛ mun ye Côte d'Ivoire sɔrɔsi 40 ani 9 mun n'olu minɛlen don an bolo yan k'a bɛ jouer kalo tile 10 mun ye Maxal a nakun ye ka n'i da don o la walasa mun ye ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na Mali ni Côte d'Ivoire jamana an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na Patrick Ba ka fɔla mun ye Den Samake a ko k'a daminɛ jouer kalo tile 10 na ni ka n'a bila mun ye août kalo tile 15 la san 2000 ani san 22 ɲɛmaa bɛ na ye k'a fɔ ko ni maa ninnu u ye tile 35 de kɛ an bɛ don min na comme bi Mali o kɔnɔ la n'a bɛ sɔrɔsi 40 ani 9 in n'a b'o kɔfɔ nka mun ye Patrick Ba ye n'o bɛ Den Samake kofɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko mun ye Maxal a bɔlen filɛ ka nali mun kɛ nin waati la ko a kun man ka na nin waati la a kun man ka na waati la waati min n'o kun tɛ bi ye a kun man ka na waati la waati min na ne gɛlɛya in k'a bɛ donni min kama a kun kɔrɔla ko Maxal nin k'u kun kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'u da don ko in na mun ye ko ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na Patrick Ba y'a yɛrɛ k'a fɔ dɔgɔkun laban in na a yɛrɛ k'a fɔ ko ni sɔrɔsi 40 ani 9 ka kɔni tɛ mun na an ka kiiribon ye mana de dépôt k'a ta ka da o kan an bɛ don min na comme bi a bɛɛ lajɛlen bɔ kasobon ma o kɔnɔna o la a ko gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara mun ye tension ko dɔ farala a kan hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an la an ka fitina yele minnu bɛ yen dɔgɔkun laban in fana la a minnu kun kan ka mun ye concert boloda mun ye Côte d'Ivoire jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ mun ma ko Mariam Ba dɔw ka ma ko Dugulimamu k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Côte d'Ivoire ka dɔw ye Guara kɔni k'o sɛbɛn Ndenkofilɛ Mamu Dugu wili Mamu la hawla o tɛ wa Ndenkofilɛ Mamu ala a ka dɔnkili o diyara dɛ kilipu in ka di Mamu ma fɛn kɛ maa la an ma sɔn o ka kɛ Côte d'Ivoire a fana jo tɛ a bisimila Mamu yɛrɛ ma n'i munumunu i farigan si bɛ cɛ n dɔgɔ wala o tɛ kelen dɛ e ka mun fɔ n bila yan yɛrɛ taa di yɔrɔ jan maa dabɔ kan ayi Lamisa Bari fɔ e ka mun fɔ yafoma ile ta Bari bi sɔn sisan yafoma n'i ka Bari fɔ bi ile ta Bari bi sɔn sisan kuma mun n'a ye mun kɛ ayi yafoma ayi kelen tɛ o koyi gafe kana Macky Sall ka nali Côte d'Ivoire ma 49 o ye tiɲɛ ye nka n'a y'i munumunu n dɔgɔ Ala ka hinɛ an ka taa mun ye Den Samake a y'a yira k'a fɔ ko min ye gɛlɛya in kɔni i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye bolo kura ta nin koyi o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Union africaine ɲɛmaaba ninnu ko ka taa fara mun ye CEDEAO ɲɛmaaba ninnu kan o hakili la k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya in ko gɛlɛya dɔɔni de don anw marabaaw dun y'a yira k'a fɔ ko nin sɔrɔsi 49 siga foyi t'a la u tun bɛ fɛ ka dangari an ka fanga de la Patrick Ba y'a yira k'a fɔ an kɔni bɛ don min na comme bi ko in kɔni a gɛlɛyalen don fo k'a fɔ ko a gɛlɛyalen don mun ye Mali ani Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛla o la sɔrɔsi 40 ani 9 in na mun ye Maxal a k'a dɔn k'a fɔ ko a nana waati mun na ɲɛmaa ko nin kun t'a na waati ye k'a bɛ donni min kama gɛlɛya in kun bɛ kɔri Maxal ko a kun kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kan k'i da don a la mun ye Den Samake a y'a yira k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya mun n'a bɛ Côte d'Ivoire jamana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛla la bi ko a nafa bɛ se jɔn ma mun ye Den Samake ye a y'a yira k'a fɔ ko nin nafa ko a tɛ se Mali ma wa nin nafa ko a tɛ se Côte d'Ivoire jamana o fana ma an bɛ don min na comme bi bɛɛ lajɛlen kan ka fɛɛrɛ dɔbali kɛ ka cɛsiri kɛ mun ye ka jisuma dɔɔni k'o k'i koliji la walasa mun ye fura ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogo min na nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye Kayimande ɛni kɔnɔna la Den Samake ale sɛbɛnnikɛla ye bonya b'a la mun kɛra ala baba de ye tubabukan fɔ a ko vision ko tu as mis BT dans les problèmes ayi mɛ a ye tiɲɛ de fɔ i bɛna astafurulayi tɛmɛ sa ta a ka ɲi a ka ɲi ta filɛ k'an bila yɛlɛ la fo ka ɲɛjugu bɔ sa a ka ɲi sa e ka taa ala k'a ni sababa bɛn ala k'a ni sababa bɛn n ko a ka ɲi sa ne hakili k'e man kɛnɛ ja a ka ɲi ja e ka bana banna a mɛnna Ala kibaru a ko in bɛ ten de koyi awɔ a bɛ ten n dɔgɔ an bɛ taa ɲuman ye ɲuman de ye a ɲuman kɔni ye ɲuman ye o kɔni siga t'o la ɲuman ye ɲuman ye dɛ wa e de y'i ta fɔ i da la o dama min bɛ yen minnu ta ti fɔ a ti fɔ ne ka ban o e ma mɛn ko dugu wuli yan n'a ye dugu wuli k'a jɔ de ne ko ko Abusu k'i ye baara sɔrɔ Ala kibaru hɛ Bukari an ka taa ne ko e bɛ don so cogo di bi e de bɛna ne don ni gɛlɛya o maa si tulo t'a la ne de ye kɔrɔya maa si tulo t'a la
la jara ndo ka kuma na la ya koko awai ka do minye maramafen gura maramafen nyumon ndo minye aunga ministry min be na nyeshinin be aunga defense kuna no be sajo kamara ko fo ambe do ne mena ko bi ndo ko sajo awai ka do abedugu mina ode to ko Moscou ni Moscou ko fo ibe awai ka do Vladimir Poutine ibe aleka dugu ko fo anga ministre de la défense ancien combattant toi ya di moi ya di la guerre de Chokosulu waki minye awai ka do luka ministry colonel Sadio Kamara ndo ko abi yoro mina ko bi o ye awai ka do irisila ye donc ala minye conférence dobe o kanga ke Moscou ko atambe anga ministry ni visiti ko abi no bla bala ni ka wuli ka joke nyanye belebele dobe yelma awai ka do yire yira ba dobe no ye marama fen yirali namba wele ko exposition ikaro ka fo o kene Sadio bina tamunu salo dabo kanyeshi o kene makata ka to laje ako halibi ni eje temeneke Sadio kani wuli ka joy kata ni ngene laje donc ala abita benfe mima o debe mun kofo marama fen sia mimbe abe marama fen ba kilimbo mi shite kelinye min bita da keneka kata yira faso deuna dugu minu ye marama fen nungla izini min yagla abita fo izini ba kile ani izini kemeduru abita ulula fen yira bi wele chogodi min ya armia 2022 ikaro ka fo abi wele tengoyi kenenga min ya awai kado fendo mali anga tanya manabo kata nye damu sabu wati laba nungo nana ne hakili wala ambe wulika jom mina wallahi ambe chesiri mina ambe kele mina ati ta chukoshi la fo minya awekado anga mina ngura ulaje sabu wati yere debe awekado o demande akoni ye jatemeneke dogun laba nungo nana Sadio Kamara jongo ala awekado anaka mo kera so wiye fenja mambe anyo lusoro awekado anga jabana ngono pangulu nana minya awekado keleke duguma keleke mina nana fenja mambe minu shurula anve jabana ngono haka jama minu be no lukoni armée monte en puissance no kembe ngoni sugun fara pia no kembe awai kado tasumai ku fargolo golo bunagi ikado ka fo luba me pia armée monto en puissance pia wa armée be ka gusiri ke pia fasiri ke ba ko akoni e jatemene ke marama feminu be ni awai kado ambina to luye système de communication no ye kuma nyogo yali awai kado osirai ndo akura lamo awai kado olube chaque match uba welo chuko indila 5e génération ndo ikado ka fo olubita yira awai kado limana una otemene ngo ka boy communication pour avion ikado ka fo ofana tableau oludo be hali mobile minu be no olube batterie misilu contrôler olufana awai kado bita da kene ngo na obetemene ngo ka boy minya awai kado surasige ka keleke ka sura ama awosh ama woshi ama fanga badi awai kado o minangura chama bade be minu bita yira awai kado faso do na ningene nga ko ka boy un nouveau véhicule blindé VBK Ural au fana bita yira awai kado kene ngonnana o temene ngo ka boye minya armia 2022 e kado ka fo modèle d'armes et d'équipement minya awai kado jiju korola kele min bike o konnana o fana mfendo be o bita yira maula o robo modèle do be adika do minya awa sous-marin do be ananyo anachama sous-marin sans pilote yirisina maufa kitu turambeni la Allah sans pilote. Sans pilote. La ilaha illallah. Na fera ko sans pilote pilote kemetede. Pilote ta ko. Bana funa. Ale bata ira madi. E kana ke kulubali ke ta nyoy. Chetara ka ufini dama kwa ka kalan. Ko sans poche. Ayo kala ko ka ta kana shini. O nana ko ka sigi kwa to e poche fly. Ya ibe poche. Poche ke magala. Ngo. Ne. La jara. Ako awai kado bete menengo ka boy minya aunga chedon no be awai kado Sadio Kamara naka mokofo irisula nina keso bu awai kado fendo be be buliji sanfe kata awai kado asuguya chama mbade o marki u debia abita kato lulaje minya awai kado sanfe kelefana e kado ka fo minaminu be abita kato lulaje ngene nga ako delegation mimbe na yekene ngona na yoro dobe na be wele ko orozo boro Boro Nexport Rozo Boro Nexport a directeur général akwa aleka gwakorola ma min bina laja bi delegation bi wolon vlabo ka bodugo bi durula wa aleka yoro ina ndo fendo fembe mi awai kado kabiri nyen sansira fobi akeleke mina unywana awai kado kuma delika yekeneka ona fura ko ni njama baina aunga chede min be no be Sadio Kamara ko fo ale bina ta yekene ngonnana ndo kado ka fo ni so da ko ide wallahi kibara mamba beti tayo ayi bejme bekata ayi irisumai de la ilaha Allah kibaru
ndogo fasiri ke ba ko ako kuma na saniya jatemene ke ibai ka fo minye awaka do ngunu kuma o be ka jira ko irisula ka ko ministre mimbe affaires étrangères na be irisu Sergei Lavrov ko ni ala sona ma ko ale be ki kunda ba mali baka abina kana bo anye mali ngonnana ni ala ka jey nanana ani abla jofu bi nyangu manyoya o ko fe ko abi soro ka munumunu kata awaka do belebele no fe no be Ashimi Goita no bo ko fo ko manano fana nyoye mi mana bola ano nyefo fo so do nya note minya awaka do belebele no be sajo ko fo marama fe nunu anyuma asu yere koro irisula ndo abi la ilaha illallah mina fe be ni abebele ko 5e génération alta de ngoni ni be fine sama ka blale titui ha fodi te fine sama shimilla ni be ka ko ni sama nunu be ka anga alaka mina jamanda ma ami chaman kana chew amugo ba chamana chaman ba de kana o de nywande alaka ni sawa ba ami no de ni fe mina on to ko cha de ne reti ka ni be to fo akacha irisi ko ni la beni no ko ngamadi véhicule d'infanterie à roue boomerang la ilaha illallah le système de missiles anti-aériens Thor A2 système anti-aérien de véhicules aériens Seluk et terroriste go bana terroriste go bana jamana ngono ti shakana lillah ni mana soro akobana pew aywa o kuma bi do ke ami ala ka be noya ami ala ka sigini nyuma sajo ami fasiri fle binya awai ka do la ya jara aka bido boli bunya bala ndo madama ga nyama bunya ajara ni albi amaira kanu la ku sogole menura fm la bi kononto ani nani tomi murumuru duru amela seliken wati na ka boje la ko di kunyuma ni muradala ne ga durusra 76 33 43 03 nura fm nyama benata ni ma shubugo uye nyana ma ote sirinye sigatala indicateur duru nouveau ne be mbolo do me boni ayi ni boko basaba ani keme woro ani kononto abe bitra ta doe ma utikalo kleta ani woro sam bafla ani samugo ani fla mamu kumale no akono ode igrate dumia aira ka foko angata yentem no ko fora abe union nationale de travail du Mali abo ko fo ani ma bate yakuba katilewa ame domna kompi adugulente mashila ka foko munye yakuba katile naga jakulu nabe yentem ko fo no gouvernement ko ni barade fer ko ni kelere ko ni ko adele lade o mu yentemi ya la ni ka fo ministre mumbe nale be furuba chaw kuna nanga mako fonction publique ministry o te dora o awa pulo ko awa pulo ka bara ko kabla ka kabla pew shaka koto ya yentem nyama ba akoti yakuba katile ale de bana Fatrike baka fola in ya jitemena ka laje gouvernement e jabili ke kanyashi yakuba katile aka lainima yakuba katile ay laini munge ni aklibala muye uti kalo kle saba kaira ka foko arete flamumbe na tara arete munu na be talike la kilometri ta ani kele nyokona no be sanailen kalanso ma ko fo olu mata ni kele munu tara ka do jamana furba chawla na be fonction publique ko fo yakuba katile ayira ka foko muye jamana marabaw yo bara munu ko sigi senga ko senko ko ni ko ka abulura ibena ka foko komunye chakeda nyira nabe ministre so nkofo no ye ministère de la fonction publique anyama babe muso mumbulo ale ko mbora ka jabilike yabe mun kono la yaira ka foko yakuba katile kutina segu ko bi nema kutina segu ko shini ore ko mun kono la be na ka foko mu yakuba katile fene akani jakulu no ye union nationale de travail du Mali ufana bora ka ministre ka jiabi me yakuba katile aya yira ka foko ministre ka me domna kombi olute faka flame olute faka sabame ko mu ye ni ministre ko fole ko ka bara ko ni ko ka abla Patrick baka fola akoni ko njate mina kalaja kunu no bena tenendo ma utikalo kleta ani duru amba fla ana samugo ani fla mu yakuba katile akani jakulu nabe yentem kofo we bataki mun konna la we fencha man fo akonna la ko bataki ko kata di ministre mumbe na le fonction publique et du dialogue social okuna bataki ko ni tera tiwati muna akata bali sanfe akoni ye bataki konna jate mina kalaje yakuba katile we fencha man kono ko ofo akonna la yaira ka fo oleni la ni munke ko gouvernement ere ba do ministre somu no be ni chakeda nkuna no be fonction publique ko fo ye mamunun taka do mu ye fonction publique la tanabe matan kelen ko fo na yela kanso maw ku ere ka do ka fo ko baran kono ko amaka saria kono o sabu ke be na ka fo ko mu ye jekulu mu be no ka konguru bela delen labe ko ni ko imbela delen ka kera ka ba nyama ko olu sema do koina no be centre national de concours de la fonction publique nyama ko olu sema do koina alibi yakuba katire anaka jekulu no be yentem ko fo ya iru ko bataki nkona la aya ka fo ko ni ministre so ina be fonction publique ministre ko fo olu ba don ka fo ko mamu muku bla bara la ko chete musote o sabga maragala sonte fly chejan keledo ko mi primature no ko fo da abe shogal ko la maiga awala ka jabala abo ko fo chop ko do ko shogal lebe ko bla la awo
banabato fana daliya maa yɛrɛ t'a dɔn fɛn kelen min don Choguel ka maaw ko k'a bɛ sɛgɛn lafiɲɛ bɔ la ko dɔgɔtɔrɔ ko k'a k'i lafiɲɛ jagoya dɔw ko AVC olu fana ko Choguel de y'a ministre in bilala wa awɔ côté ni kɔni ti tɔ to maa la o Ala ka cɛkɔrɔba Ala ka nɔgɔya kɛ ami bisimila Patrick b'a ka fɔla min ye Igrate Doumbia a kɔni y'a jira k'a fɔ ko Yakuba Katile n'o b'a ka jɛrɛjɛkulu in bɛɛ lajɛlen fɔ INTM u k'u tɛ fila fɛ koyi ne ma kelen pewu o de ministre min bɛ n'o de Madame Jawara Awa Paul Diallo ko filamuso k'a ka baara kɔni k'a k'a sɛmɛ k'a ka démissionner hali bi mun ye Yakuba Katile a n'a ka jɛrɛjɛkulu n'a bɛ INTM maaw kɔfɔ u k'olu ne ni ministre kɔfɔlen n'o bɛ Madame Jawara Awa Paul Diallo kɔfɔ k'olu n'o a tɛna sigi a kuma bilen koyi o sabu kɛ k'a ye olu kɛ kɛrɛfɛden ye ko sigi a fɔ ko o to olu ne ni muso kɔfɔlen cɛ abada o de kumu kɔnɔ la hali bi Yakuba Katile a n'a ka ni jɛrɛjɛkulu n'a bɛ INTM kɔfɔ u ye bataki mun bila ka taa di fonction publique ministre ma kunu u ko fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ ministre b'a ka baara bila ko olu tɛ taa dɛ ko ministre n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a gɛlɛyara tan ne ma ko ministre de bɛ baara bila kuma de banna ko ministre de baara bila nin ye bɛnbaliya dɔ natɔ ye sa dɛ gɛlɛya dɔ dayɛlɛ la dɛ gɛlɛya dɔ dayɛlɛ tɔ fana filɛ dɛ INTM central syndical belebeleba in ka tile kelen baara bila o ka jugu dɛ a bɛ mun cɛ jamana ma da u ka ko ninnu lajɛ jiɲɛma jɔlen na kosɛbɛ an bɛ ko la ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso b'a la min tɛ sɛsi bɔ mun t'a ye o ye dɛ an bɛ ko wɛrɛ la ko wɛrɛ ɲɛ b'an na an ka hakili to dɛ Ala ka ni sababa bɛɛ ami baasi tɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la Igrate Doumbia ale ye sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ awa i k'a dɔn fasiri bɛ n bolo Yusufu Sisɔgɔ a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko soir de Bamako n dɔgɔ k'a daminɛ Kayi fo Kidali fo Tawudeni fo Menaka kulo bilen kelen i t'a ye bilen k'a fɔ ko marifa b'a bolo min ka nationalité ye awa i k'a dɔn Faransi ye n dɔgɔ barikani ko a kɛra souvenir ye anw bolo a ko tubabu laban min bɛ yen n'a bɛ barikani tɔgɔ la a y'i sen kelen bɔ Mali kɔnɔ ka filanan bɔ Mali kɔnɔ ka taa bɛɛ lajɛlen da taw Niger bɔgɔ la ilaha illa Niger barikani ka Mali ko banna i to man fɛ pewu u taara i to man ka dugu la n dɔgɔ Yusufu Konate an b'a ka fasiri ta Mohamed Bazoum ne bɛ jaabiya ne bɛ jaabiya ne ye sɛgɛ fili ka kɛ da la Mohamed Bazoum i tɔma ye dɛ min ye soldat français tubabuw ka sɔrɔsi min bɛ yen soldat français a laban min kun bɛ anw fɛ yan jamana in kɔnɔna na barika tɔgɔ la ko kunun ntɛnɛn don kalo tile 15 san 2022 a kɛra souvenir ye anw bolo sabu ninnu minnu filɛ nin ye awa i k'a dɔn u y'u ka koso n'u ka kasaw u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ awa i k'a dɔn dɔgɔ k'u tɛgɛ maana bɔ ni k'u ɲɛsin awa i k'a dɔn dugu wɛrɛ ma min tɛ Mali ye Birikeba ko san 9 Lajaba san 9 Tɔɔrɔ san 9 min ye awa i k'a dɔn opération militaire Faransi tɔgɔ la barikani olu bɛ ka awa i k'a dɔn anw ka jamana in kɔnɔna na a ko détachement laban min bɛ yen force barikani tɔgɔ la kunun ntɛnɛn don awa i k'a dɔn Mali frontière u y'o tigɛ k'u kun sin awa i k'a dɔn Niger ma a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin wulikajɔ min filɛ nin dɔ wɛrɛ tɛ koyi min ye awa i k'a dɔn anw kun y'a laɲini a bɛ waati dama dama bɔ u ka bɔ anw fɛ jamana in kɔnɔna na a ko o kuma na sa opération min filɛ nin awa i k'a dɔn désert n'a kun bɛ Gawo k'a transféré la awa i k'a dɔn ka di awa i k'a dɔn anw ka cɛdenw ma n'o ye kan belebeleba ye ka di cɛdenw ma n'o bɛ forces armées maliennes ko fɔ a ko n'i y'a jateminɛ décision min bɛ yen ni président de la république n'o bɛ nanzaraw kunna n'o ye Emmanuel Macron k'a minɛ ka sɛ k'a la k'a manger a ko ale ye décision min ta février kalo tile 17 force barikani awa i k'a dɔn k'a jira k'u bɛ bɔ an ka jamana in kɔnɔ ka t'u sinsin awa i k'a dɔn jamana wɛrɛ kan a ko min filɛ nin a waleyara sabu n'i ye jateminɛ kɛ anw ni Faransi an ka bisi basa ni awa i k'a dɔn an ka kow kun gɛlɛyara kosɛbɛ o tuma na a laban Faransi yɛrɛ nali awa i k'a dɔn yalima barikani nali a sigana kun bɛ maa caman na a ko de kama kalo tile 19 n'o ye avril kalo ye armée française awa i k'a dɔn k'u kun ye gauche kan u y'o ta awa i k'a dɔn ni k'o di anw ka cɛdenw ma forces armées maliennes a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awa i k'a dɔn o y'a sɔrɔ u ye kan caman bɛ yen u kun ye minnu labila min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn anw ka maaw bɛ se k'u sigi ye cogo min o kɔfɛ u ye kan dɔw fana labila sɔrɔsi laban min bɛ yen n'a bɛ barikani tɔgɔ la o tun bɛ Gawo nka i k'a dɔn olu bɔra kunun awa i k'a dɔn ntɛnɛn don Basirikeba ko a ko nin ko in kɛra waati la waati min ni Gawokaw bɛɛ lajɛlen kun farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na awa i k'a dɔn lagosi u y'o ta ka ɲɛsin awa i k'a dɔn barikani ma ka tila k'a laɲini 72 heures awa i k'a dɔn ni o dugu jɛra k'u to Gawo kɔnɔ maamuw fa k'u yɛrɛ fa a ko population ye mun fɔ
u ko awayka do terroriste u be juguya ni kawale fenfena ka damine minaka kata ansongo ko kana se gawo ma were ka barate koy barkan maw awayka do ko lu de be ka terroriste lu le buku dilido lu le buku deme lu le buku sinsi ako sabu ni jatemine ke ni pare be terroriste labi faransi do onuka to bulangulon do be awayka do barkan maw ko fo ako de kama minyi awayka do ko sodani na ataki mingera tesit gawo ka ya jira ka fo siga temmin na bulungono ni shimbe mami ma we faransi wa uno belebele awayka ben ngola sabulu de terroriste awayka do ka pare fasiri ke ba ko ako awayka do ni zura silaba min vle na tara awayka do ka bo anguna maliba ngonnana set yalma ni tama min no kera manifestation ba min no kera yalma ode kera utali sababu e jona wa note uluku ya jira ka fo ko ni kalo sala de ku bita ameni mbela to abu yu ka communiquer dobla communiquer langolo min be hala kono kuma ere mandi ka jira ka fo ubu ko ka cikse yira ka soro awu be ka aun dafri awu be ka hansiga sendiga kono aun de cikse ya ka ge amugo tawla ay ta ka buya adoni kama fazo de chamambe ni barka ni tara o dugu sajebe bamako be mine ni barka ni tara o dugu sajebe mali be bi abi to di bi ala ka tuyi kana ki yere wallahi billahi bayere la ibayere la ndo say kelende koy flate de ebe ka kule ni barka ni kerata na donata ibi disugo shini sunjata mi ibi disugo shini samuri ni babemba minui engolu e resistance de ke abana ulu sona de ku joli bon kasa wulu to fo ibi disugo shini olebi sa aunga bi ka fugare ibi sira sayani o here ne france ko ni to butara kwa anta bone antia obuna minanya sirka bako ako nanzara ko nyama ba ale ko ni yajira ka fo minye ningoe ni ala ka je ko awayka do luko ni bito sahali kungo fe lubu bamba fanwera u fe mi mise ka to awayka do bara ubike ake chugo nyuma na chugo mi nga ko imbe ye minye o de ka fo désormais juste ka dore nava barkani koso aba on fe jamana kona yusu kona te ndo ni ya ka fasiriye soir de bomoko ko ka bido boli bunya bala tabarikala man maga nyama bonya asaba ko jaranje soir de bomoko wula ne ya le bla mali tribune nyama ne ba ale samaka gerana munye kureshi sise ke akumara nyama bena ta munye politique kele ni ye tega chito e maoma nyaka imma da tegere foma munye election au patronat na akofora abe munye patronat abo o kalata abo o kofo ibe na ka foko mamunu kumenywanda na no be Mamadou Sensen Kulubali kofo aninga ta fara munye Amadou Jaje Sangare nyama ko nu fla bela jele se mora koina munye patronat nyama ya ko Mamadou Sensen Kulubali aninga ta fara munye Amadou Jaje Sangare ka olu ta ko ni kele mala ni wati na nkluba kuma me abetende u kena pe abetende u ni ma fori ga sabali de ato ni ma to na to ni goro ikele na che bismillah Fatrike ba munye kureshi sise ira ka fo ibe na ka fo ko munye bureau provisoire do o sigira senga musabe ke adugulente machila ka fo ko munye election au patronat na be conseil national du patronat du Mali patron la nanga mako CNPM onyema ya nyini ko juru ngo ni sebe ko charila munye Mamadou Senja Kulubali aninga ta fra munye Amadou Jaje Sangare mbala dile na politiki bawe anga jamana okonala nyema akera umanyala o ko mun konala be na ka fo ko bureau provisoire do o kono onana sigi senga le président munna asigira senga onyemaya taraka di munye soya golfa alema na manya ka fofo o bureau président nyemaya taraka di soya golfa ama ibe na e ka foko olube bureau ngono ka be ninga na kalo nani nywana obo oro ko mun kono la kibe na e ka foku ye assemblée générale do konin ko obaro ko obuluda assemblée générale munnu ya ake assemblée générale kono la unna na e ka foko me domna kombi berani ndabali bela de lenga sigi senga munye patronat ere clenio oboseka na akona la tumna mamu ne joro manga o kana taka kalfa o ma abara oro kum kono la ko kibaro kono ko osrola abo munye soya golfa ajenwano o krefe wa ida ka fo ko munye patronat ere sebon atesu nyama ku ya sebe ko lara we ka sebe ko fese u be na femu kan o ya ka fo ko ni mafla be ame domna kombino de Mamadou Senja Kulubali ata fara Amadou Jaje Sangare la ame domna kombi election au patronat ko lu kon tagara la c'est tout c'est fini abana Patrick Baka fala munye Boubacar Hashim Diallo ale ame domna kombi professeur muno o siglema singa nyama kibe na ka fo ko ale bo okonala ale ko na ira ka fo ni ya ka fo ko Mamadou Senja Kulubali ngata blamunya Amadou Jaje Sangare la ko nunu ko ni ku ubora ni koina ko masoro do refa nu siga ko nunu ko ni ka jetemene ka fese ka seria o ta ko fe ka la na nyefe
i bɛ na ye k'a fɔ ko hali mun ye maa minnu bɛ bureau kɔrɔ o kɔnɔ la k'u nana sigi dɔ kɔnɔ o kɛ o sigi kɔnɔ la mun ye IC yɛrɛ fɛnɛ ale bɔra ni jaabiw ye o kɔnɔ la o jaabiw kɔnɔ la a yira k'a fɔ ko maa 100 ani maa 7 olu y'a yira k'a fɔ ko mun ye Amadu Jaje Sangare ka taa fara mun ye Mamadu Sɛnɛ Kulubali kan k'u sen ka bɔ nin ko in na pewu k'u sen bɔ la pewu maa wɛrɛ k'olu k'a ɲini kuma ka ɲi an kɔni bɛ don min na ko bi mun ye patron na a ɲɛmaaya ɲini wɛrɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye Mamadu Sɛnɛ Kulubali ani ka taa fara mun ye Amadu Jaje Sangare kan olu kɔni bɔra la pewu kuma banna olu sen bɔra la kuma banna Kuresi Sise a y'a sɛbɛn ka bɔ mun ye Mali tribune kɔnɔ la balima ka ɲɛma i bonya o b'a la o diyara n ye Tekoimadu ye Tekoima awɔ Tekoimadu awɔ ale bɛ buruti haramuden Tekoimadu buru bɛ k'ale la n'a ye jaabi tila ka manège k'a la a bɛɛ bɛ k'ale la Tekoima la awɔ a bɛ min cɛw i tɛ sira la n ye bɔlen i ka bana in na o kuma ko n'i ka furakisɛw e fɛ tɛ ka wuli fɛ mun ye manège bɛ k'ale la manège fana tɛ t'a kalama o ka di kojugu manège sanction kɔni bɛ o ka di nka ani tɛ ɲɔgɔn e k'o dɔɔni kɔrɔ la ma e ka dɔ min sa dɔ min e k'o dɔɔni kɔrɔ la n'i y'a min n b'a fɔ dɔgɔtɔrɔ ye dɛ n'i dalen b'a ta numana tɛ kɛ sogoko fɔ a ma f'i kana min yan ne tɛ sogoko fɔ n'i y'a min n b'a fɔ dɔgɔtɔrɔ ye ne ka sogoko ko fɔ a fo Lamini y'i da tigɛ n na dɔgɔtɔrɔ Lamini Isa Maliyɛn Lamini a y'i da tigɛ n na ayiwa Lamini Sumare an ka foli b'a ye Sumare n dɔgɔ an bɛ taa an bɛ se l'indicateur de renouveau an bɛ sɔnni sigi a kan n dɔgɔ a kuma bɛ sɛbɛn maa min kuma bɛ o ye Ode awɔ i k'a dɔn ale kumana n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn don n'a nataw la logements sociaux a bɛna di fasodenw ma minnu bɛ jamana kɔnɔ o de siratigɛ la minisiri min bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn a ɲɛsinnen bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen ma a ye wulikajɔ kɛ ka mission kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka taa olu ka taa larawiri kɛ ka lajɛli kɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiri minnu n'olu kɛra waati tɛmɛnenw na maa 1993 minnu bɛ yen awɔ i k'a dɔn n'olu ka lisi n'o bɔra n'o bɛ tali kɛ tako filanan n'o ye deuxième tranche ye minisiri min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ urbanisme habitat domaine aménagement du territoire ani k'a dɔn k'a fɔ population n'o bɛ Brahima awɔ i k'a dɔn Kamena kofɔ donc ala a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a ma jigin koyi sabu waati bɛɛ a bɛ k'i cɛsiri o de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn logements sociaux a bɛ se ka di cogo min na awɔ i k'a dɔn bonya ani karama kɔnɔ janko tɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bloqué don jamana in kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta sɔrɔ cogo min minisiri awɔ i k'a dɔn a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o ɲɛsinnen bɛ o de ma a ko de kama an bɛ don min na i ko bi mission kɛrɛnkɛrɛnnen département yɛrɛ tɔgɔ la o wulila ka suru awɔ i k'a dɔn jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ yɔrɔ bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn logement ko sociaux ko kuma bɛ yen n'a kan ka di n'a ma di awɔ i k'a dɔn o ko bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min o de kama don n'a nataw la baaraw bɛna daminɛ sabu commission locale d'attribution olu bɛna olu sigilen fɛɛrɛ ni dabaliw bɛna kɛ min bɛ se k'a to u bɛ lisiw bɔ minnu bɛ yen n'olu kɔni garisɛgɛ n'olu ye fara ci yɔrɔ minnu bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn minisiri ka cɛdenw n'olu kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ minnu ma a bɛ tali kɛ joyi la fana min ni awɔ i k'a dɔn kabi san 2018 a maaw bɛ kɔnɔni na ani k'a dɔn Kayi kuma fana o fana bɛ sen na k'a jira k'a fɔ minisiri ka cɛdenw o bɛ suru awɔ i k'a dɔn o fana kan kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw bɛna kɛ c'est ni septembre kalo cɛ yalisa maa minnu kan ka yɔrɔ sɔrɔ u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min logements sociaux bɛ se ka don bɛɛ garisɛgɛ la cogo min a ko n'i y'a jateminɛ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye minisiri min bɛ anw kunna bi n'a bɛ nin yɔrɔ in na n'o ye Kamena ye kabi a nana don min ka baara ta nin minisiri so in kunna donc ala n'o bɛnna mɛ kalo ma san 2021 a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri awɔ i k'a dɔn dɔgɔ k'o ma dogo maa si la sabu minisiri a bɛ ka awɔ i k'a dɔn sentiri siri min ye awɔ i k'a dɔn ka samaraba don ka fugula don ka galonbaw don a kamakunna min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn n'i yɛrɛ y'a ye ka ban n'i ye son ye yalima n'i ye tigɛjigi n'o y'a sɔrɔ e de ye maa ye min kɔni tɛ ɲuman kɛ i jaabi gwɛgwɛgwɛ wa janko tɛ jamana in maaw dege bɛ min na bi ni baarakɛla nana min ye awɔ i k'a dɔn kuliba minnu bɛ yen n'olu kɔni ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ka jamana fereke ka se k'u ka dunda sɔrɔ u kelen k'a dun olu bɛ fɛɛrɛw tigɛ ka bɛnbɛnbɛnw siri min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn a tɔgɔ bɛ latiɲɛ yalima a bɛ lagosi a ko n'o tɛ a bɛ faamuya cogo di maa dɔw ka wuli i kɛlen logements sociaux min dabɔra awɔ i k'a dɔn k'a ka kɛ logements sociaux e b'olu ta k'olu feere awɔ i k'a dɔn bisa min ye awɔ i k'a dɔn cɛ in n'o ye Kamena ye k'a wulila o de kama o kɛlɛli ndɔgɔ a b'o dabɔ wa ni ala sɔnna ma o dama kɛlɛli tɛ koyi a bɛna wulikajɔ kɛ jugujuguya ni taabolo jugu fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ habitat ni domaine ni urbanisme ninnu taabolo la a bɛna wulikajɔ kɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɛlɛ k'a bɛɛ kɛ c'est tout c'est fini awɔ daga wulila
ale tɛ lafiya bilen. I tɛ lafiya dɛ. Ale n'a ka équipe a ye maa o maa min sugandi o si tɛ lafiya bilen. Vraiment Kamina i n'i ka cɛ don. Mali cakɛdaw bɛ tan koyi. Baara b'a bolo dɛ. N'a farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye. K'a fɔ k'an b'i kɛlɛ kɛ nin ko ka ban. A banna. Maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ jugujuguya ni taabolo jugu minnu na kɔrɔlen. N dɔgɔ olu ka combat de bɛ wuli. Olu ka na b'a la. U bɛ réseau de former sa. Sabu nin ye Kamina kɛtɔ de ye sa k'a sen ta k'a don nadagaba in na ten. Bugɛ. Bɛɛ de bɛ bila sa. A y'a kɛ. Fasiri Kaba a ko o kumana ko n'i ye jateminɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye Kamina ye i k'a dɔn k'a fɔ a ka wulikajɔ de bɛnbɛn nin ko in ma a ko o kumana sa jɛkulu dɔ bɛ yen n'o bɛ coalition pour la défense du droit au logement n bɛ segin a kan la coalition pour la défense du droit au logement o i k'a dɔn u ka président n'o ye Fuseni Mariko ye olu kɔni ye sɛbɛnden ci i k'a dɔn Kamina ma k'a féliciter a n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen a bɛ cɛsiri min na a n'a bɛ wulikajɔ min na min bɛ se k'a to ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kilennenya kɔnɔ bɛɛ bɛ logement sɔrɔ kilennenya kɔnɔ bonya kɔnɔ lafiya kɔnɔ ka sɔrɔ yuruguyurugu kisɛ kelen o ma y'a la o y'a jira k'a fɔ k'olu b'u ka cɛsiri bɛɛ ta Kamina olu b'a dɛmɛ a n'a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen a n'a ka équipe bɛɛ lajɛlen min bɛ se k'a to mafia min bɛ yen min daralen bɛ i ka dɔn logement sociaux ko kunna a mafia a bɛ se ka bɔ an kunna cogo min walasa fasodenw bɛ se ka lafiya cogo min n'o tɛ n dɔgɔnin b'a f'i ɲɛna Kamina nalen wulikajɔ min n'o kɛra ja i bɛ mankan caman mɛn domaine kɔnɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na ne y'a faamuya sa o a bɛ komi ni wara ko Kamina nalen dɔw bolila dɔw ye ji kɛ butɔn na koyi wa a bɛ komi ni sama donna ɲɔtu la a kɛra ten gɛnba tɛ sɔrɔ a la a kɔni bɛ kule i bɛ ɲɔ kan de mɛ sa kurukɛra mɛ gɛnba tɛ sɔrɔ a la ala k'an ni sababa bɛɛ nɔgɔ min ye Abdramane i k'a dɔn Mayiga n dɔgɔkɛ don nin waati in na a bɛ Segu a bɛ k'an filɛ Fasiri filɛ o de ka Fasiri don indicateur de renouveau u ka bidon bɔli i bonya b'a la nɛgɛw bɛ Gawusu bolo Gawusu Keyita an b'a ɲini a fɛ a ka fɛɛrɛ tigɛ k'a lajɛ k'an bila sugu kɔnɔ anw b'an ka te ko ɲuman min arajo ye Nura FM ye 76 33 43 03 te koyima Kɛnkɛri Wasolo y'an jigi ye Badiri Idrissa Keita an b'i fo k'i waleɲuman dɔn El Hadj Seguba Samake Fere Oto an ka foli b'i ye Basegene Keita Aïda Magaji Furucɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Ndɔgɔ Blanc Blanc gagne vive le stade malien de Bamako Blanc gagne i yɛrɛ ka Blanco tɛ dɔɔnin ye dɛ a ye Blanc kɔni ɲɛma n ko an ye famille bɛɛ bila nin o siga t'a la siga t'a la o tuma nin gɛrɛ kan stade malien président kura Sam Jama an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka équipe o bɛ ka constituer dɔgɔ min ye i k'a dɔn le vieux Tabure n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye i k'a dɔn Jankuda Samabali ni général Job ni i k'a dɔn jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn stade tɔnden bɛɛ supporter bɛɛ a bɛɛ ka foli bi yan Nura FM kumasoba in kɔnɔna na an bɛ taa an ka taa indicateur de renouveau ɲɛma n b'a sama ka gɛrɛna Idrissa Dunbiya a kuma la dɛ a ko k'an ka taa Menaka ani Ansongo kɔnɔna la ko ne wulikajɔ ma kɛ yɔrɔ jumɛn Menaka ani yɔrɔ jumɛn Ansongo ça c'est mon village natal o t'i ka village ya nin ye n ka dugu ye ayiwa gɛlɛya bɛ dɛ nin ye n bɔdugu ye nin ye n bangedugu ye Ansongo ko mun bɛ yen mun ye ko an ka taa Menaka ani Ansongo kɔnɔna la ko ne wulikajɔ ma kɛ mun ye terroriste e ko sɔɔni k'u tɛ fɛ ka gɛlɛya ta ka Menaka ani Ansongo k'u sɛgɛrɛ wa subhanallah Patrick b'a ka fɔlɔ mun ye Idrissa Dunbiya a ko mun ye an ka kan mun n'o bɛ te city o kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko waati mun na gɛlɛya taara ka nin kan kɔni k'o sɛgɛrɛ nka an bɛ don min na komi bi hali mun ye terroriste ninnu ye u tɛ fɛ k'u bolo kɔni ka a jigin koyi mun ye nin dugu kofɔlen n'a bɛ Menaka ani kana bila mun ye Ansongo o mara o kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye terroriste bɛ ka taa u dɛndɛn a dugu kɛrɛfɛ dugu ninnu na u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ force barika ni ale taalen kɔfɛ ka bɔ yen u bɛ na attaque ta ka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni ka a sɛgɛrɛ mun ye Fasiri kɛ ba ye a ko tiɲɛ don mun ye arme monté en puissance ka an ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye kɛlɛkɛminɛn minnu u sɔrɔla nin waati in na n'a bɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw kɔfɛ fo ka n'a bila mun ye duguma kɛlɛkɛminɛnw na an ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka a cari mun ye Menaka ani Ansongo o kɔnɔna o la o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko a bɛ nin ka waati nin bɔ mun ye zone de 3 frontières n'o kofɔra a bɛ Mali Niger Burkina Faso a b'o o kofɔ mun ye terroriste k'u kɛlen bɛ ka taa gɛlɛya ta ka Niger ni Burkina dugu dɔw kɔni k'u sɛgɛrɛ terroriste minnu bɛ yen n'an k'a ma ko état islamique mɔgɔw ni Grand Sahara ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ k'a bɛ nin ka kalo damadɔ bɔ o kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka dugu kofɔlen dɔw kɔni k'u sɛgɛrɛ Burkina mara ani Niger mara o kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ka o dugu kofɔlen ninnu kɔni k'u sɛgɛrɛ k'i bɛ na ye k'a fɔ ko o dugu kofɔlen ninnu u b'u to yen de ɲɛma ni ka n'u siyala mun ye Gao ani Menaka o kɔni
o kɔnɔla Allah o de kɔnɔla mun ye fatirikɛba ye n'o Igrata Dunbiya a ko an kɔni bɛ don min na kɔn bi kibaruya kɔni sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko mun ye Minanka a kɛrɛfɛ dugu ninnu ani ka taa bila mun ye Ansongo a kɛrɛfɛ dugu ninnu ko Bamananciw bɛ ka u ɲaga da ye dɔɔni ko mun ye an ka lakanabaaw ka wulikajɔ ni k'o bila sen kan ka cɛsiri k'o bila sen kan an ka kan mun n'a bɛ Gawo ani an ka kan mun n'a bɛ Minanka ka aranfɔri kɔni k'o bila ka taa nin yɔrɔ in na kɛlɛkɛminɛ minnu n'an y'a sɔrɔ sanfɛ kɛlɛkɛminɛ ninnu fo ka taa bila mun ye duguma kɛlɛkɛminɛ ninnu na an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye terroriste u bɛ ka baara mun kɔni k'o laɲini nin waati laban in na n'o de ye Gawo ka taa bila mun ye Minanka ka o kan ka attaque ta ni k'u sɛgɛrɛ an bɛ se ka gɔri kɔni ka a da la cogo min na Patrik kɔni ka fɔ la a ko wulikajɔw ka kɛ kosɛbɛ an ka marabaw mun ye armée marabaw u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ Gawo Minanka a kɛrɛfɛ dugu ninnu ko nin lakana ye a kɔnɔ la ko tɛ ko terroriste an bɛ don min na ko bi ɲɛma k'u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan Gawo kɛrɛfɛ dugu ani Minanka kɛrɛfɛ dugu ninnu na wa laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɛ mun ye Gawo kan ani Minanka kan u bɛ se ka bingali ta k'o sɛgɛrɛ nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔna la Igrata Dunbiya ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mɛga ɲɛma i bonya o b'a la Ala k'an kisi ami nin bonya man di awɔ wulikajɔ ka kɛ nin ye ne yɛrɛ photo ala sa dɛ kosɛbɛ Ansongo wulikajɔ ka kɛ joona dɛ ayiwa Sadio i welela u ka wulikajɔ kɛ e tɛ reçu bila i ka na joona ayi ou bien i natɔ ka na ni dɔw y'i bolo u bɛ na a ye mun biya ka ban ɲɛma u bɛ ba ninnu na u ka bɔ Moscou directement a banna fo yan fɛ Ansongo a banna kosɛbɛ Ala k'a ni sababa bɛn ami n dɔgɔ an bɛ taa an bɛ se min ye awa i k'a dɔn kunnafoni bɛ an bolo kɔrɔ a bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko Soir de Bamako Soir de Bamako awa i k'a dɔn kuma kɛn bɛ a kɔnɔ o de siratigɛ la min ye awa i k'a dɔn maa min kuma bɛ o ye Yusufu Konate Yusufu kumana a ko min ye awa i k'a dɔn min ye awa gɛlɛya min bɛ yen n'o ye binkani waleya ye a damatɛmɛ waleya awa i k'a dɔn o de bɛ ka kɛ anw bara bi jamana in kɔnɔna na a ko n'i ye jateminɛ kɛ miliyɔn 100 ani miliyɔn 20 awa i k'a dɔn o kɔni darakira dɔ bolo Bamakɔ yan nɔ o tɛmɛnen kɔ an kɔrɔ kunu min ye miliyɔn 10 Kulikoro ani Banamba wari min bɛ yen ni awa i k'a dɔn darakira ka bɔ maaw bolo awa i k'a dɔn o ka ca miliyɔn 10 ye a ko binkani waleya min filɛ nin ye n'a bɛ ka taa ka ɲɛsin fasodenw ma jamana in kɔnɔna na anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔ a n'an ka sirabaw kan binkani waleya don min ni awa i k'a dɔn a kɛwalew n'a bɛ ka juguya kosɛbɛ a ko jango tɛ Bamakɔ district ani a kɛrɛfɛ dugu ninnu a n'a bɔda minnu bɛ yen ka taa sole da awa i k'a dɔn dugu wɛrɛw la a ko mobili minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ awa i k'a dɔn nin yɔrɔ ninnu na Boubacar Traoré BT gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen de bɛ ka taa ni ka ɲɛsin u ma a kɔrɔmasulu ye min ye kunu mobili minnu bɛ bɔ Kulikoro ani k'a dɔn min ye Banamba ye jɔn ko Ala awa i k'a dɔn ka taa o sira fɛ binkani waleya tigilamaw u ye awa i k'a dɔn min ye janda u ka jan kɔnɔna na miliyɔn 10 awa i k'a dɔn u ye min sɔrɔ ka taa n'o ye awa i k'a dɔn a bɛ caya n'o ye a ko de kama n'i ye jateminɛ kɛ fasodenw bɛɛ lajɛlen kɔni tɔɔrɔlen don Bamakɔ ani k'a dɔn dugu wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko in sabakɔrɔ gɛlɛyalen don a gɛlɛyalen don o ye gɛlɛya ko dan ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ barakasi ninnu n'o ye binkani waleya ye o minnu bɛ taa ka maaw sɛgɛrɛ fɛnw de don fɛn minnu n'a bɛ maa kamana guwa sabu a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna maa si tɛ se ka fɛn fɔ bandiw bɛ na ka na maramafɛn jɔ o misali kɛra awa i k'a dɔn o don ko miliyɔn 100 ani miliyɔn 20 n tɔgɔ awa i k'a dɔn Bamakɔ bandiw a kalo tile 9 16 heures waati maa 4 dɔw 2 tun bɛ moto Jakarta ba la 2 dɔ tun bɛ moto taxi awa i k'a dɔn ba la olu de filɛ nin ye ka taa mobili dɔ o vitiri k'o kɔfɛ vitiri ci ja carton dɔ tun bɛ mobili in kɔnɔ jago carton de tun don wari min tun b'a kɔnɔ awa i k'a dɔn a bɛ miliyɔn 100 ani miliyɔn 20 a b'o bɔ o kun bila n bɛ carton kɔnɔ mobili kɔfɛ n dɔgɔ bandiw de filɛ nin ye ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na awa i k'a dɔn u filɛ nin ye ka awa miliyɔn 100 ani miliyɔn 20 u filɛ ka wulikajɔ kɛ ko n daraki awa i k'a dɔn Amdalayi AC 2000 ni ka taa ni awa i k'a dɔn a ye Basirikaba ko a ko nin min filɛ nin ye awa i k'a dɔn fɛn don fɛn min n'a bɛ maa kamana guwan n'a bɛ maa dabali ban an hakili b'a la ni ɲɔgɔnnaw kɛra awa i k'a dɔn siraba ninnu kan kari dɔw bɛ yen ani mobili dɔw bɛ yen ni ɲɔgɔnnaw kɛra ka ɲɛsin awa i k'a dɔn u ma minnu kɔni bɛ yen ni awa u kɛra sababu ye ka taa ni wari caman ye Zanburula ani Kɔkelen a n'a ɲɔgɔnna caman awa i k'a dɔn u ni Buguni ni ɲɔgɔn cɛ a ko nin ko in ye fɛn min n'a bɛ maa kamana guwan problème in ye fɛn min waati bɛɛ u b'a fɔ ko enquête k'o dayɛlɛ la enquête bɛ dayɛlɛ u bɛ datugu tuma min maa ti bɔ a kalama a bɛ sira min ta maa ti bɔ a kalama waati dɔ kuma sera jamana faamaw k'u hakili to nin yɔrɔ ninnu na min bɛ se k'a to jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka lafiya cogo min n'o tɛ bandiw kɔni bilama n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ a cayan bɛɛ Yusufu Konate a ka fasiri don min ye awa i k'a dɔn Soir de Bamako u ka video bɔli Madu Mɛga ɲɛmaa n b'i fo
indépendant kanabla ne b'ale sama ka gɛrɛnna mun ye Umaru Bagayogo indépendant u ka lasigiden mun n'a bɛ Kayikaw fɛ nin ye ale ka fatiri ye a ko mun ye nin ye Nigeri sɔrɔsi kɔrɔ dɔ kɔni ye mun ye deuxième arrondissement mun n'a bɛ Kayikaw fɛ k'u ye tɛgɛ ta ka d'a kan ti cari mun ye fatiri kɛ ba ye n'o de bɛ Umaru Bagayogo kofɔ a y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛndon n'o bɛnna uti kalo tile 8 ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye commissariat du deuxième arrondissement de Kayi u kɔni u ye siganama dɔ kɔni o ye siganama in a bɔra mun ye Niger jamana o kɔnɔna o la o kɔni ye sigana jamana mɔgɔ in n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko min ye sɔrɔsi kɔrɔ o don maa mun don o ni ka jɛkulu mun n'o tun bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ n'an k'a ma ko ONUSI i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye baara kɛ ye Côte d'Ivoire o kɔnɔna o la k'a yira k'a fɔ ko mun ye Niger kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ ni cɛ in kɔni ko a gɛnna ka bɔ Niger kɛlɛkɛcɛw cɛla ko kabi san 2018 o kɔnɔna o la Patrick b'a ka fɔ la a ko nin maa kɔfɔlen ko a sisanni ko a bɛ ti jɔ san 42 o la wa siga kɔni tɛ fɛn mun na mun ye Niger n'o bɛ Mohamed Bazoum ka jamana kofɔ olu ka sɔrɔsi kɔrɔ dɔ kɔni o don kɔfɔlen yɛrɛ tɔgɔ ye Yakuba Zakari ko a kɔni yera Kaye a yera Kaye a bɛ munumunu kɔni na mun ye deuxième arrondissement ani mun ye Kaye pɔn kɔni o munumunu na a bɛ munumunu na o waati kɔnɔna la Patrick b'a ka fɔ la o hukumu kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye an ka polisilakaw bɛ don min na comme bi u hakili sigilen don i n'a fɔ mɔmiyirala mɔden siganama kɔni n'u ɲɛ dara a kan ti cari fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ bolo a ka ta ka da e kan o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye deuxième arrondissement mun n'a bɛ Kayikaw fɛ u ye nin cɛ kɔfɔlen n'o bɛ Yakuba Zakari k'a jateminɛ k'a ye nin ye maa dɔ ye siganama o don o de hukumu kɔnɔna la u ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ nin cɛ kɔfɔlen ni ka taa n'a ye deuxième arrondissement o kɔnɔna o la a y'a dafasa ja nka an ka polisilakaw bɛ don min na comme bi i ma nin dafasa ja o ja ne ma n'u kɔni y'a da i la i ka sa i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɔlen u nan'a ye k'a fɔ ko mun ye guloki mun b'a kana ne ma k'a bɛ ti jɔ guloki 7 la awɔ a kuma ale ye butigi de ya o sɔrɔ a bɛ furika fereke 7 awɔ bisimila ɲɛma o bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko pantalon mun fana b'a la o pantalon k'a bɛ ti jɔ 7 la a kɛra baara ye kabako don o de hukumu kɔnɔna la u ye nin cɛ kɔfɔlen ɲɛ e ye maa jɔn ye a ma sɔn k'i yɛrɛ kofɔ o hukumu kɔnɔna la mun ye hali bi polisilakaw u ye sɛgɛsɛgɛli baaraw k'o dabɔ ka wuli ka jɔ k'o bila sen kan u nan'a ye k'a fɔ ko nin cɛ kɔfɔlen passeport dɔ b'a kun passeport min n'o ye Niger passeport ye wa i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye carte militaire n'o bɛ Niger carte militaire kofɔ o fana yera nin cɛ kɔfɔlen kunna k'a yira k'a fɔ ko a kɔni ye baara k'o bila ka Niger kɔni o sɔrɔsilakaw ka arajasɔn kɛ kabi san 2018 Patrick b'a ka fɔ la u nana mun ye musaka mun ye nin cɛ kɔfɔlen kun a bɛ ti jɔ sɛfɛ wari 26,000 ani 300 ɲɔgɔnna ko o yera nin cɛ kɔfɔlen poche kɔnɔ ani téléphone dɔ fana o yera a poche kɔnɔ ani ka taa fara mun ye fɛn misɛnnin caman o kan o de hukumu kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a baara in kɔni bɛ ten polisilakaw y'a yira k'a fɔ nin ko in bɛ cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko lakanabaaw ka ko de don an ka fɛɛrɛ kɛ an k'a bila mun ye gendarmerie maaw ka bolo kan gendarmerie maaw fana i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Kayi kiiribon mun fana bɛ yen olu ye nin ko in bila ka taa olu ka bolo kan olu fana m'a bila dagiri la koyi olu ko mun ye an ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan nin cɛ kɔfɔlen n'o bɛ Yakuba Zakari kɔfɔ an k'a bila ka na Bamakɔ joona sɛgɛsɛgɛli baaraw ka boloda nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la kan bila walima ka ɲɛma i bonya o b'a la ndɔgɔ babu yɛrɛ min ye awai ka dɔ i yɛrɛ bɛ fɔ k'i waliman dɔn i ka cɛsiri n'i ka wuli ka jɔ i bɛ fɔ awai ka dɔ sanga ani waati o de siratigɛ la an bɛ kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo kalan bɛ jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen waati nani jɔ ni waati jɔra min ye kunnafoni ye an b'a meleke k'a da an bɛ awai ka dɔ foli tanu lase an dɛmɛba jɛkulu ani an lamɛnba fɛn fɛn bɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn hali bi an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye min bɛ se k'a to awai ka dɔ arajoso in a bɛ se ka sanu yɛrɛ sɔrɔ a bɛ se ka balo cogo min min bɛ se k'a to awai ka dɔ a bɛ se ka pan a yɛrɛ kama na cogo min o kama an bɛ foli ani tɔnni an b'a lase awai ka dɔ Mohamed Lalabi ka Mohamed nin waati in na a bɛ Côte d'Ivoire a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ la Côte d'Ivoire mara la o tuma an b'a fo ka waliɲuman dɔn min ye awai ka dɔ n'an y'ale fɔ an bɛ Awa Gafure fo Lalabi furumuso Gafuri tɔgɔ 2 an b'u fo k'u waliɲuman dɔn foli tɔnni k'a lase Alhaji Sukuba Samake ma Prévoto k'a ni baara Maître Gaba international le jeune Gaba kosɛbɛ a hakɛ an b'a fo Jalakɔrɔji Gaba kosɛbɛ o tɛ yan a ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ jeunesse Gaba awɔ Jalakɔrɔji t'a la siga t'a la. K'a fɔ a ɲɛna ko Gaba bi fo awɔ k'a waliɲuman dɔn kosɛbɛ n to ama tɛ de
Nto Amadu. Maître Gaba. Awe to Amadu. Oh. Kosobe. De la ka on to kele ka fenra. Ay na ma fo ifi mo. Oh, c'est mon nom. C'est mon nom. O kuma bafu ka wali mando ka fulin tanu la se jabatema meri kono ani nyere awai ka do dingani no be mari kulubali ko fo ka fu. Ka fo meri do tigi nyare l'international do amba fu ka wali mando ka marjan kulubali ka fu ka wali mando kulubali keni fenfen be meri kono safo amba befu ka be wali mando ka ga makoro fu yi o ma bo gartorori ni ma fili wati na nijo ote nyama yana nga baro kukuru fulin tanu amba taninga bagagu ninga asegere ka jele ka mako beje ni wati na amba afu nanya le fosa muye petit japon ale be soka bugunna fuli obeta ninga asegere muye mam kamara ere ni wati na asogole mana soka bugunna muye mam kamara ame fuli taninga asegere mamadu sogole mana ni wati na maliko na foka tabla muye maliko kanala fuli ane tanu ni walmando nyama amba tani ku bela jele ko segere ni alama bashura ke sini doad mando ni ko reka de no de abu safna jaray amena nyon soro ya sigatala ambe fuli la se ko itama aboya fo Niger amba fo ka wali mando ka ni chesiri ka ni wuli ka jo Mahamman El Kaya Touré anga fana fo wati na nijo Amadu Degoga ambi fo ini bara ko mi ya way kado ambe fulin tanu la se anga technicien bo bema bagindo ka fo ka wali mando ka fo la se Yusuf Sisoma Jibril Jabate ambu fo mi ya way kado ka fo la se ina arama ambi bariko mi ya way kado awa kaba kata se maima ambe ni mbefu ka be ni chesiri mi ya way kado fando fe ambe kamalin biengene fo no be maliki Sisoko no bo kofo ka fulin tonni obe ka nyeshama ka munumunu salo dabo halibi ka fuli ani tonni ka ta kala se gausu ketama ga son de fer ka ni bara minyi awai kado ka furi awa amba fana fo ka fane avec mo so ngonnana association des célibataires du Mali minyi awai kado onyama ba brama Traoré mamu kabara modi awai kado ambi fo ki wali mando sanga ani wati brama alaka no yake ya la halibi ke nyama na bo ma ta ko chugo do o kuma sa ka fuli la se awai kado anga baramine kalandi mi jarason jara abe fuka walimando ni alaka jedu na nataw afana dana do kuma barala o bolingo Boubacar Traoré beti yela be fu gambe do kiye bi alaka hanila alaka do ni nyuma yeso ne re tokoy Mamadou Maiga ka fu jaman kam madu ala sona ma shini ini Abu Safune ni jaraso ananyu ansoraya haketo beninka sali ala Mamadou aka besha